Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kono Mali ko kan wajibate ka bela jele fo ku walmando i ka do wati era bi ni ka sago anda bla da grindala min ye mamutu suruni ye i ka do aka wuli ka joke anga kunywa na sasa kuna fune anga da kulo wala je ka pip ka ka firfan la kodo karamo da batungara mbala tuko bedi wajibate ambi boni sebe minu ka Mali indépendant aboluko chien baduru kemeshegi chien tan ani woro minye sebe ninge atwa de ko Ablaye Diarra ko jandu nyera la koroko kadi wajibate ka don zungoroba amana shoni dabla chugo na efenyuma ngelengele nunye na yoye ato shuna sanga abadu wajibate ka don sebe nekela ko minye lakana mi nambulu dale dwaka lakana mi na bitalike kanyeshi la wajo tika do bamanji ti nyine nunu ngwani ni yu nyine ne be walmo ya dabla funi yu fa ko ba ako minye ay wa kalofla o de tora ani minisuma katali che kamali yere bele jile bla ka to anga sura sukulu bulu wajo tika do kunungo sura suka avion minye ay wa tesaliti wajo tika do bamanju bele ne kundo tula avion be mununu salula ka bi digi ni ye kise yara to avion nga ala de anguna ja sebene kala ko ikado yoro minu kama ko ejare o be kilometre bisaba ni duru de boni kidal ke boje wati kado abi famya marfa griman baw uyeni mbomi boje wati kado marfa minu bitili ke 120 uyeni ni marfa nunu mbomi nga kama le mi ngumbara ka avion boli ma hakili dumamba wajiba te ka do abi ko nyedon aya do ka fo imi nye balna ko obi duguma wajiba te ka do ay do fara witasi ka amunmun na safe ka munmun safe na ye fere dashala fo ka pusher wuli le na ye negede yara bamanjuka minu ngumbara ka le bon safe wajiba te ikado amena manga mame sabula aye mi va yoro ningele mata dado akasoro kana chanjali keti wajibate yoro mi nu kama ko ejare ni kidale yara manja kilometre biso bani duru sebani kala ko ni ndoron de kera ikadon ay wala fia bodai sabla sorasu labenedu inyebe malika avion mimbi chetake wo mimbe nginyininga ay wa modu ni katubla rolao marfat chejugu de ba bele jilela abebse ka chenike nini ngunde wajibate ikadon nunu ngumba afeka dimi badedu anga mona minye abokunu nye sogomada fe wajabate sabula sorasu chama de kumbe avion ngono minu nganga na jigi ikado yoro ina sabula wuli ka joni jetemno ya jira ka fo labemba keledo korovela yere fa bela jile furanina onu kunye ni dimiki se bledo ana ala mangishira wajabate ikado akumbe ke ko chajugu bai nga avion ngoni nyushi de ba wajabate ikado ka soroka na sorasu ikado ani mina chama de bla ikado dugumanana yere buka barala sebene kala ko somingeledo sema ikadon oka maudedo wajabata halibi naka bi uniman yalinde ka fo ko mini ka dagu wajabata ikado butoka bali ni bamanja wole nunu ka toka ninge sebene kala ko ikado dongodo avion ko ni bi sorasu de duni kana ranfort ni ya me ranfori ode anga kologiria halibi naka bi awru nef fa matin wajabata ikado fo dingel hali kalama washi sebene kala ko ninge kada otorkolo klitani woro temenen denenjande menina ni nywa na fana kera wajabate sabula uyanyi ne kanga avion do jigi sebene kala ko chef d'état-major général l'armée ulu ye kunafoni yere di wajabate ikado bamanju bi yoro wo yoro u donné do koy koroto de tike ka nyeshuma sabula bi bo adafe sebene kala ko kilometre kema saba teseleti safe wajabate ibaye ka fo wuli ka joni jetemina ni bele jile be hakila kilinde fo sabula bamanju yoro wo yoro nubu se ku shoro o woni kono unoke ni munye sebanye anyemi izalo ka bo indépendant kono akabi bolla info matin sogomadala kuna funi sebenigala oyeseku baye seku ko lake karabo da batwara ko minye chadiyen ye luka kelake chebulu mumbe minye tisaleti marabulu la sebenigala ko kunu ka kosoni kasaw ya belajele faranywanka ninku koke boye sebenigala ko minye malika la ine minkara Nations Unies na karabo da batwara baranu ulu de be senani wati la ibaye ka fo ministre de kalembe fa on fan konna la ku ka yembla sebenigala ko akoni ya laje minye anga jamana koron fe bolo
karamɔgɔ daba tuma yɔrɔ caman de bɛ min ye minisuma ye u ka cɛdenw bɛ fiyɛfiyɛ la yɔrɔ minnu na karamɔgɔ daba tuma ni ka yɔrɔ kɔni k'a fa ten tɛbɛdɛbɛ fufalaki jɔyɔrɔ t'u la nakun t'u la karamɔgɔ daba tuma min y'an ka jamana ye k'a lafu dɔrɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye dɔɔni o tɛ tɔto foyi la bɛnkan min kɛra karamɔgɔ daba tuma ni Nations Unies ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ daba tuma b'a ye k'a fɔ nin décembre kalo n'o ye san kalo 12 tile laban ye o tuma o b'a yira k'a fɔ minisuma ka baara kɔni banna Mali kɔnɔ karamɔgɔ daba tuma min ye Mali ye a bɛ bila malidenw ka danganiya kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Tesaliti lajɛ a ko min ye Tchadikaw ka kɛlɛkɛcɛw de dagayɔrɔ kun don a ko min kɔni ye Tchadikaw ye karamɔgɔ daba tuma b'a ye k'a fɔ olu kɔni y'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min ye kɛlɛkɛ minɛ juguman ye a nɔgɔmani n'a giriman belebelebaw sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ u ka pankuru n'o ye Nations Unies ye karamɔgɔ daba tuma u kɔni y'u bɛɛ lajɛlen salo ni ka bɔ n'u ye Tesaliti kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye u ka minɛnw cɛlen ka ban kuma min na k'an tile k'a ta k'a di an ka kɛlɛkɛcɛw ma karamɔgɔ daba tuma an y'a bɛɛ lajɛlen dɔdɔlima k'a lajɛ ne y'a sɔrɔ fɛn jugu dɔ tɛ sabu min ye tabatɔ ye o tɛ ɲuman kɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tuma min ye Tesaliti kan n'o ye minisuma ka kan larawulilen k'a lajɛ a dogodogonin kɔnɔnaw ni k'a lajɛ ni dugujukɔrɔfɛn dɔw tɛ yen karamɔgɔ daba tuma min ye janfajugu ye n'o bilalen tɛ an ɲɛ o dɔnna k'o bugunatigɛ dɔn tuma min na min y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye u sɔrɔla ka na dɔɔni pankuru kelen pankuru fila an bɛ yɔrɔ min na sisan cɛden mun bɛ cɛden 1000 ni kɔ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ Tesaliti kɔni a bɛ Mali ka danganiya kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a min ye anesthésie o janjo diyara n na Tesaliti o janjo diyara n na min ye Ageloki ye sɔɔni o fana janjo bɛna diya n na ni ka taa kuncɛ min ye Kidali i b'a ye k'a fɔ Intala ale ka dukɛnɛ cɛmancɛ min ye ɲɔgɔmɛ nɔnɔ ani ɲɔgɔmɛ sogo ani tamaro kɛnɛ sɔɔni an bɛ t'o dun sisan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ Siguba ale ka sɛbɛnni don Wajibate ne bɛ n bolo kari ka don ni kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don wajibate k'a dɔn a ka di n'a datɛ bila diɲɛ nege tana kɔ fiyewu wajibate i k'a dɔn an bɛ don ni minɛ ko bi boli kɛnɛ kan da e m'a dɔn ninnu di malo hɔrɔn tɛ maa jɛɲanw tɛ wajibate i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min n'a bɛ se SP PSD Bamanji jɛrɛjɛkulu wajibate minnu kɔni n'u nɛgɛnna ka diɲɛ fɛn bɛɛ k'u ye wajibate i k'a dɔn janfa n'u b'u bolo kan a mana bɔ min na wajibati k'a dɔn yɛrɛ naasi dɔn kɔsɛ in na a fɔn fɔ bɛ yen n'o ye ayiwa sema mɔɔw ye a caman yɛrɛ tun bɛ Bamakɔ ye u n'u ka denbaya u lafiyalen wajibati Kidali kuma tɛ sɛbɛnnikɛla k'u bara k'u ka denbaya ta bulukusu a bɛɛ lajɛlen bara ka boli u bara ka boli u bara ka boli kun min na i y'o dɔn de k'olu n'u ka denbaya k'u sirannen don transition mɔɔw u bara k'u ɲɛ ngɛnɛ b'u la wajibati e bi Bamakɔ ya san joli a dɔnnen don ye sema maa ye maa ma si ma o kuma Bamakɔ n'a lamini a sigi ɲɔgɔn fɔ bɛ yen ni sema maa don na an ɲɛ famanu k'u ye u taara koyi wajibati k'a dɔn a dɔw bɛ Mauritanie Algérie Maroc jamana dɔw yɛrɛ ye Faransi sɔrɔ ka ban sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn u ka nin boli wa u ni kɔlɛ bɛɛ lajɛlen de taara i k'a dɔn ni ka to sɔmin kelen don nin na k'a fɔ u bɛ nin de kɛ o wajibati n'u mɛnna jamana janfa la n'u mɛnna nkalon ni namara la ka dugudenw Kidalikaw an minnu b'a la n'a tɛ janfandi ye ninnu y'a nɛgɛden wa u taalen filɛ k'a to i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi sɛbɛnnikɛla ko ten a ko k'a sababu kɛ mun ye wajibati i k'a dɔn groupe armé terroriste Gati i k'a dɔn olu ta tɔ kɔni kɛ mɛ min ye wajibati i k'a dɔn nkalon ni namara ka Kidalikaw siran ka jama fanba sira waasa mɔɔw ka boli wajibati i k'a dɔn armé ta ni dugulama cɛ a ta t'u ni civil cɛ min bɛ Bamandiya wale ka nka kɛ min bɛ kan ka jamanadenw faa ka jamana janfa armé ta b'a n'o de cɛ o tuma maa o maa n'i bɛ Kidali wajibati i kɛra burudama ye i kɛra fila ye o i kɛra suraka ye o wajibati i kɛra bamanan ye i hakili sigi faama tɛ s'i ma armé tɛ si kelen tigɛ i la i ye maliden ye i n'a fɔ i bɛ Bamakɔ cogo min sɛbɛnnikɛla ko a ko Kidali n'a lamini u t'an bɛ nkalonba de tigɛ a y'a yɛrɛ ɲini dɛ a y'a yɛrɛ ɲini force Barkhane taatɔ filɛ Nations Unies taatɔ filɛ Mali armé natɔ min filɛ a nakun de ye maa bilenmani bɛɛ k'a bɛɛ fa k'a ban a ko nin nkalon in ni nin sira in dɛ u bara k'o de kɛ Kidali dɔwɛrɛ tɛ ni maanifi girinna Kidalikaw mana giri ka dugu langolo to i k'a dɔn n'a jira diɲɛmaa na jamana dugudenw siranna i m'a ye dugudenw siran kabini anw kɔni dara duguden bɛɛ taara an nɔfɛ wajibati a ko nkalonfin
sɛbɛnnikɛla ko sema i k'a dɔn janfandi dakelen don san joli i bi deli wari bi d'i ma i ti fɛnna wajabate i k'a dɔn i bara k'i ja hali bi n'a ka bi ne k'i tɛ wajabate i k'a dɔn o kuma ala ta ye min ye o bi f'i ye sɛbɛnnikɛla ko u bɛɛ bolilen filɛ ne ka dugudenw don u n'u ka denbaya wajabate i k'a dɔn dafe dugu ninnu u taar'u daw la wajabate sabula u y'a dɔn k'a fɔ ko tɔ man jabi nin mun ye sɛbɛn ye Mahamani Ture ka fasiri don an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura l'annonceur sɛbɛnnikɛla ale ye Dado Kamara ye Dado ko karamɔgɔ de b'a tɔgɔra min ye an ka Mali armée olu bɛ ka kunnawolo daraja mun sɔrɔ nin waati la a ko min ye Mali politique maaw ye u bɛ yɔrɔ jumɛn na sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tɔgɔra n'i ye politique lajɛ a dabɔra min kama jamana kɔnɔ o de ye fanga ɲini ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔra nka min ye jamana n'a bɛ goniya la min ye politique maaw ye u kan ka baara dɔ kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye politique maaw ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔra maa caman kɔni kɛmɛ ka don birifini jukɔrɔ ni k'u tulo ma da karamɔgɔ de b'a tɔgɔra min ye dɔw ye k'olu su k'olu bila kuma la i b'a ye k'a fɔ réseaux sociaux ni radio so dɔw kan a ko n'a tigɛcogo ɲana minnu bɛ birifini jukɔrɔ u na bɔ ka tugu olu nɔfɛ n'a yɛrɛ tigɛcogo ma ɲa u na dɔ fara birifini kan Bojo to birifini wuli o sabula tasuma de bina wuli birifini jukɔrɔ i laban i bi bɔ kɛnɛ ma o siga kɔni ka ni bina fi afilɛ dɛ naam sɛbɛnnikɛla ko min ye Dado Kamara ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔra a ko min kɔni ye politicien ŋana dɔw bɛ yen minnu dɔn bɛ kumaba fɔw la u man kunbɛn karamɔgɔ de b'a tɔgɔra k'a da olu jumɛn na a ko min ye jamana lakanani ko ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔra o dogolen tɛ maa si la Mali ale ni kɛlɛ Bamantu an bɛ kɛlɛbolo kan nin waati la a ko n'a duma k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ yen mun de kan ka kɛ jamanadenw fɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔra o de ye ɲɔgɔn minɛ ye o de ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔra o de ye jamana ale dɛmɛni ye nka n'i ye ko taabolo lajɛ a ko min kɔni ye politique maaw ye olu kɔni mago t'o la dɛ u bɛ ka min de kɛ sa o de ye ka jamana k'a buruja karamɔgɔ de b'a tɔgɔra maa minnu b'an kunna n'o ye sɔrɔsiw ye ni k'olu ka baara k'o don galama na karamɔgɔ de b'a tɔgɔra k'a k'i n'a fɔ ko maa yɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ o tuma min ye jɔyɔrɔ ko kɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye san 3 ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔra i b'a ye k'a fɔ sɔrɔsiw bɛ ka baara min kɛ Mali kɔnɔ a ma dogo maa la min kɔni ye politicien dɔw bɛ yen olu kɔni tilalen bɛ 2 ye dɔw y'a yira k'a fɔ colonel Assimi Goïta n'a jɛɲɔgɔn karamɔgɔ de b'a tɔgɔra u b'u nɔfɛ fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ u ka tɛmɛ ni baara ye dɔw ko min ye Assimi n'a nɔnɔ ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔra k'u ka ta ka bɔ jamana kunna sabu ko dɔ kɛra ten sa ko banbali o jati dɔn o tuma min ye transition ye o tuma ko fo fuga sira a danna sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ni fan 2 ta k'a lajɛ a ka di maa mun ye min ye sɔrɔsiw ka tɛmɛ ni baara ye olu de ka ca sɛbɛnnikɛla ko n'a dun man k'a fɔ ko ɲɔgɔn samasamaw bɛ sen na don ta ye tiɲɛ don ta ye nkalon ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ karamɔgɔ de b'a tɔgɔra nɔgɔ kɔni tɛ min na o de ye sɔrɔsiw bɛ ka baara min kɛ jamanadenw ye ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ n'i ye ko kɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔra an b'a ye paratata a ko min ye jugu ye k'u fa k'u ka dagajugu b'an dala Mali ka souveraineté min ye Mali ka kelenya ye Mali ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya a yɛrɛ k'a sabati jɔnni ko bi ko in nkalon ye tila ko min ye Faransi ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔra ka tigɛ dan tulo kɔrɔ waati bɛɛ an n'an ka dimi bɛ ɲɔgɔn na Assimi de filɛ ne ko mɔnɛ 3 ka bɔ malidenw na n'an ko min bi o de bɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko Mali k'a kɛ ɲɛdonna ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔra an bɔra o tile la a ko n'i ye ko taabolo lajɛ min ye faama ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔra ni maa min ko sa k'i tɛ fɛ ka faamaw ye fo n'i bɔra Mali kɔnɔ bi dɛ n'o tɛ u ka kɛta min bɛ ka kɛ jamanadenw ye i n'o ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔra i n'o mɛn o tuma min kɔni malidenw ka nafa n'u ka tɔnɔ kɔnɔna ye Dado kɔni y'a yira k'a fɔ min kɔni jamana ye sa waati dɔ kuma sera an ka Mali kanu karamɔgɔ de b'a tɔgɔra an ka bɛsɛnkɔniya dabila an ka tigɛ di ɲɔgɔn ma Mali mago b'o de la bi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'annonceur kɔnɔ Dado Kamara ale ka sɛbɛnni don jɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye jɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ Daba Tunkara bala cogo bɛ di Bajabate ne bɛ n bolo kari ka don ne bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'informateur a bolo ko siɲɛ 700 ani 7 maa min ye sɛbɛnni in kɛ Bajabate k'a dɔn ayiwa min ye Ibrahima Yatara nin y'a ka sɛbɛn ye Ala ye cɛnni min da san dan balo kama a ti sa abada a sa 9 Bajabate i k'a dɔn an ka foroba cakɛdaw mun ni mun bɛ yen Bajabate k'a dɔn jogo ti bila
la sɛbɛnnikɛla ko a ko ɲɛngoya ni hasidiya bɔjabate hali ni n yɛrɛ bi to a la jango min kɔni b'a la u ka to a tiɲɛ sɔrɔ o yɛrɛ de ka wuli sa dɛ i k'a dɔn tuuru sera anw yɛrɛ ma anw yɛrɛ da ka don a la n'o tɛ jamana kanu tɛ bilen jamana baara tɛ bɔjabate nafa min bi sɔrɔ o ko tɛ bilen bɔjabate sɛbɛnnikɛla ko a ko yalima jɔnni de b'a fɛ ka directeur général Konatɛ douaniers ka ɲɛma jɔnni de b'a nɔfɛ k'i b'a to a tiɲɛ bɔjabate k'a dɔn yɔrɔ janama tɛ dɛ a yɛrɛ nagakɔrɔma bɔjabate k'a dɔn kadiri minnu bi douane na sɛbɛnnikɛla ko olu caman de kɔrɔtɔlen kɔni don sabula u ɲɛna u yɛrɛ ka waati sera bɔjabate i k'a dɔn ala de bi maa k'a ye i tɛ se k'i yɛrɛ k'a ye sɛbɛnnikɛla ko Konatɛ ma min n'a kɛra douane directeur général ye a daminɛ ɲɛma ani jalatigi bɛɛ lajɛlen tun bɛ girin a nɔfɛ nka minnu kɔni b'a la n'olu kɔrɔtɔlen bɛ u niyɔrɔ kɔrɔ walima u ma jɔyɔrɔ sɔrɔ wajabate i k'a dɔn olu de kelen bɛ ka wuli ka jɔ bolo da bi to a tiɲɛ ni nkalon ni namara ka ta ka da u ka directeur général la a bɛrɛta u dun b'a dɔn k'a fɔ directeur in ye baarakɛla ye a na waati ka n'a bila bi la a ye bɛɛ lajɛlen lajɛ i bɛ se min na i kan ka se ka min baara kɛ ka min dafa a ye bɛɛ lajɛlen bila o la wajabate ale tɛ maa ɲɛkun lajɛ koyi ale nakun ye baara ye jamana jigi dalen don a kan Mali tɛ foyi sɔrɔ bi ka bɔ kɔfɛ a bɛɛ lajɛlen ye an yɛrɛw ka foroba wari min bɛ sɔrɔ an fɛ yan sarakɛlaw baarakɛlaw ka niyɔrɔ wajabate k'a dɔn a bɛ bɔ min a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ directeur général min n'a labɛnnen bɛ san yɛlɛma in na wajabate i k'a dɔn a wasigi kelen don ka wari kasabi min kɔnɔ a ɲɔgɔnna ma deli ka ye o misali ye kalo tɛmɛnen ninnu na a ye wari min kɛ wagande kɔnɔ wajabate k'a dɔn o kɔni kɛ bɛ juguya kisɛ bilen damanda de ye a nɔfɛ a yɛrɛ nagakɔrɔmaw sɛbɛnnikɛla ko a ko douanier kɛ wajabate i k'a dɔn a b'u bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko ale ni directeur de ka kan sabula n'u ma kɛ directeur ye fo ka taa fɔ douanier baara banna a bɛ kɛ n'a fɔ dɔn n'i ka to a la wajabate i k'a dɔn ayiwa min ye directeur général ye a ye wuli ka jɔ ni hakili minnu fɔra ɲɔgɔn kan douane kɔnɔ o janfa damanda de tugulen don sɔmin kelen don a la sabula wajabate ke u t'an bɛ don mɔɔw kan i k'a dɔn transitaires jamana jagokɛlabaw wajabate k'a dɔn ka t'olu kɔni olu hakili yɛlɛma wajabate k'a dɔn cakɛda b'an fɛ yan n'olu ye wari ɲinina ye wajabate k'a dɔn t'an b'o damanda de kɛ min kɔni bɛ se k'a to hakaja i k'a dɔn ayiwa douanier i k'a dɔn Amadu Konatɛ a to a na tiɲɛ waasa ɲɛmaw i k'a dɔn olu ka bila a la nka a dun dɔnnen don ɲɛmaw ɲɛ bɛ min na wajabate i k'a dɔn olu ti maa kan mɛn koyi baara min bara kɛ ani nafolo min bara ka sɔrɔ olu ɲɛ b'o de la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin wuli ka jɔn in ani nin janfa in kɔni i k'a dɔn maa si den kelen t'a dɔn min don douanier baara jamana ka nafa ye wari sɔrɔli de ka bila wande kɔnɔ miliyari kasabi minnu sɔrɔla bi danto la a ko an bɛ don min na ko bi wajabate k'a dɔn min ye ayiwa Amadu Konatɛ ye a hakili sigilen bɛ i ko ŋɔmijɛrɛna mɔden sabula ale bilalen bɛ baara min na wajabate k'a dɔn a baara k'o kɛ k'a dafa wajabate k'a dɔn u t'an bɛ don hali sɛbɛnnikɛla dɔw la k'olu hakili bayɛlɛma wajabate ni nin wulila wa o y'an juru gɛrɛlen koyi o tuma an juru ka ko ɲɛ bɛ sɔrɔ wajabate nin ko damanda kɔrɔtɔ a bɛ na ni sarajugu cɛ ye nin kun ye sɛbɛnni an ye min zalo ka bɔ l'informateur kɔnɔ kunnafonitigi l'indépendant sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ o ye la rédaction ye la rédaction ko kunu min ye jamana ministre de l'administration territoriale ye n'o ye colonel Ablaye Mayiga karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ka kɛɲɛ ni jamanadenw yɛrɛ ka laɲini ye sabu n'i y'a lajɛ nin waati la faso gouvernement kɛmɛ ka weleweleda ka kɛ o tuma min ye cɛdenw ye k'u bɛ fɛ k'u ta fini na karamɔgɔ de b'a tɔgɔ b'a ye k'a fɔ sɛbɛnfura mun laɲini bɛ n'o ye aravɛki ye walima min ye fichier individuel ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ b'a ye k'a fɔ sɔrɔli kɛmɛ wamani sɛbɛnnikɛla ko n'a duma k'a fɔ ko jamana ka min kɔni laɲini don karamɔgɔ de b'a tɔgɔ n'o tɛ maa min bolo e sen tɛ cɛ ta la sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ nin bɛna kɛ degun belebeleba ye min ye kulekanw cayara karamɔgɔ de b'a tɔgɔ b'a ye k'a fɔ sɛbɛnfura bɛ ka ɲini a tɛ ka sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kɔni ka kan ka ta cɛ ta in na maa minnu bɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ n'u labɛnnen bɛ ka sa jamana ye i b'a ye k'a fɔ olu de bɛ kulela nin sɛbɛnfura in nɔfɛ min ye a sɔrɔli kɔni ntanya bɛɛ n'a duma k'a fɔ ko sɛbɛnfura tɛ ka sɔrɔ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min ye
ye cɛta ye a bɛna kɛ cogo di ɲɛma dɛ a bɛ dabila wa walima dabɔra maa minnu kama olu tɛna y'a kɔnɔna la wa min ye jamana ɲɛmaw ye u y'u sigi ka jateminɛ dɔ kɛ karamɔgɔ Dabatungura min ye kunun tarata ye ni ka kibaruya dɔ lase sɛbɛnnikɛla ko ni kibaruya in kɔni a ka di kosɛbɛ sabu n'i ye jateminɛ kɛ ministre de l'administration territoriale n'o ye colonel Ablaye Mayiga karamɔgɔ Dabatungura u y'a yira k'a fɔ ko malidenw bɛ kinikini mun na min ye sɛbɛnfura ɲinini ko ye k'u b'a bɛɛ lajɛlen kalama carte nina min ye carte nina ko ye i b'a ye k'a fɔ an ka base de données karamɔgɔ Dabatungura o bɛɛ min ye juguya kɔnɔna la an bɛ don min na ko bi o tuma min kɔni b'a to cɛta in a laɲiniw bɛ se ka sabati maa o maa bɛ yen k'a ka di ye ka don fini kɔrɔla la karamɔgɔ Dabatungura u ye dɔnsen kura ta u ye dɔnsen kura min ta u y'a yira k'a fɔ min ye centre de traitement ye n'o ye Aravegui centre de traitement o ye anw yɛrɛ fɛ yen commune 1 na yan min ye Korofina Nord kɔnɔna ye karamɔgɔ Dabatungura i b'a ye k'a fɔ k'u kɛmɛ ka kɛnɛ dɔ dayɛlɛ min ye carte nina kɛrɛnkɛrɛnnen ye karamɔgɔ Dabatungura k'u b'o bɔ ka di maa minnu bɛ ka min kɔni kɔnkuru laɲini ni waati la o tuma min kɔni b'a to u bɛ se ka ye cogo min na cɛta la Bɔjaba tɛ a lajɛ kosɛbɛ ne hakili la minnu ma deli ka carte nina kɛ olu de ko don awɔ n bɛna so ma sisan wala sɛbɛnnikɛla ko ne bɛ sɛbɛnw lajɛ e ɲɛ de o awɔ ne b'a dɔɔni lajɛ yanni bi se ne b'a kala e ɲɛ n ye dɔɔni lajɛ nko bɛɛ la i pan o n bɛ se naam sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura min ye carte nina ko ye i b'a ye k'a fɔ kɛnɛba kɔni bɛna dayɛlɛ maaw ye maa minnu bɛ yen minnu ma deli ka carte nina yɛrɛ baara kɛ u ma deli ka Aravegui yɛrɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko olu de kɔni bɛna nin baara in sɔrɔ a ko minnu y'a kɛ ka tɛmɛ karamɔgɔ Dabatungura olu sen t'a la dɛ sɛbɛnnikɛla ko hali n'i y'o fana lajɛ o ye degun belebeleba ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ cɛta mun bɛ senna nin waati la karamɔgɔ Dabatungura ni maa minnu bɛ laɲini kɔnɔna la n'u sen ma y'a kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatungura nin bɛ sɔn ka kɛ degun belebeleba ye a ko min kɔni nin fiɲɛbɔ da in ye min kɔni maa caman olu kɔni alihamudulilayi fɔ k'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ kɔni u ye fiɲɛbɔ da kɛ sabu n'i y'a lajɛ an bɛ don min na ko bi baara tɛ jamana kɔnɔ min ye jamana a bɛ kɛlɛbolo min na a mago bɛ cɛdenw na maa minnu ko k'u bɛ fɛ ka fara jamana ka kɛlɛkɛcɛw kan karamɔgɔ Dabatungura min kɔni farifa kɔni o man ka taa k'olu sɛgɛrɛ olu fari kan ka foni waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la min b'a to hali bi u ka laɲiniw bɛ se ka sabati sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni nin baara in ye karamɔgɔ Dabatungura a kɔni a bɛ daminɛ bi araba fo ka taa bila don min na sa kɔnkuru baaraw kɔni olu dabilala kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ u ka bi bɔli don ayiwa ka segin a kan a ka se ka faamu faamuyali ko ɲuman na denmisɛn o denmisɛn bɛ yen n'i kuma deli ka carte nina kɛ ni i to a t'a la i jamukun d'a la sisan ɲɔgɔn ta a tɔgɔ de sɔrɔ asita min daminɛnen bɛɛ i k'a dɔn baarabolo ko minnu bolodalen don a t'a minnu bolo jamana ye yamaruya di kɛ tɔgɔ kura ka sɛbɛn carte nina kura ka dilan a bɛɛ ye walasa hali ni min ye kɔnkuru nin tɛ de o tuma nin ye hɛrɛ kura ye ka fɛn dɔ f'i ye n'i bɔra 2 heures 3 heures fo 4 heures ka ni Korofina mairie da fɛ i bɛ masaya segin Ala ma denmisɛnw de bɛ bɔ Mali fan bɛɛ karamɔgɔ Dabatungura n'i siɲɛ fɔlɔ don f'i jaabi tigɛ jama min bɛ ne yɛrɛ ko furusirikɛlaw don su araba ko njɛ furusiri de bɛ kɛ minute 2 heures jama min bɛ u bɛna ara de minɛ i bɛ jama min yɛrɛ e ka min sɔgɔmada ma n'i bɔra 2 heures 3 heures 4 heures dɛ a bɛ k'i kɔnɔ ko mairie da ye sugu fiyɛ ye o bɛ sɔrɔ dugu kɔnɔ waati ni waati moi j'ai posé une question 2 heures 3 heures bɛ sɔrɔ dugu kɔnɔ o tɛ waati bɛɛ ye muramuso ni banna Bɔjaba tɛ kolokalama don 2 heures 3 heures anw tɛ kunnafoni kɛ o de bɛ karamɔgɔ Dabatungura ala sago i sago kunnafoni tɛ ɲini radio jɛgɛfɔ baarakɛla si fɛ 2 heures o tuma n ye kangari da i ye dɛ i tɔn kɛ n ka tezara premier min n bɛ nin k'i la dɛrɛ 2 heures Jɛka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ Dabatungura balancogo bɛ di Bɔjaba tɛ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau min ye ayiwa Usumani Dawu nin y'a ka sɛbɛn ye Bɔjaba tɛ cakɛda min n'a kelen bɛ kungo ye kungo min n'a ɲɛ yɛrɛ dɔn tɛ ban o cakɛda yɛrɛ bɛ ɲini ka sigi a senzabara kɔnɔ u k'o de ma ko Sécuriport cakɛda Bɔjaba tɛ k'a dɔn n'a fɔra ka ban maanifin bɛ hɛbɛ k'a sababu kɛ Ibrahim Boubacar Keïta ka ministre kɔrɔ 2 olu bɛɛ lajɛlen kelen bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ nin cakɛda in na a tɔgɔ bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen da o yɛrɛ k'i bɔ a la
bɔjabate i k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ye sabula kunnafoni in fɔra maa min fɛ o ye Isaka Tambura ale kun ye kunnafoni in fɔ k'a jira k'a fɔ cakɛda in yɛrɛ a bilama kɔni gɛn bɛ ɲigindɔn fɛ ye ka sababu kɛ baarakɛla yɛrɛ minnu bɛ yen bɔjabate olu ni ɲɛmaso kɔni u filen bɛ ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma ka sababu kɛ bɔjabate n'u ma dɔ bila dɔ sanfɛ bɔjabate ayiwa min ye wari yɛrɛ u ka kalo sara yɛrɛ sɔrɔli u kɛn bɛ makariko ani mataba da ye a kɛn bɛ gɛlɛyaba ye o dungo cakɛda in yɛrɛ i k'a dɔn Amerikanw de ta don kunnafoni kɔni bɔra ka taa se fɔ a tigibatigiw ma Ameriki olu ma se k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na bɔjabate mankan barika bonyalen bɛ cakɛda in kɔni bɛ dunman kɔnɔ ka sababu kɛ gɛlɛya caman dalen don ɲɔgɔn kan bɔjabate n'a fɔra ko minisiriw ye kungo sɔrɔ cakɛda min sigili la jamana kɔnɔ bɔjabate a ka fɔ bi tuguni o cakɛda yɛrɛ k'a dɔn a bɛ nimakaran na sabula hali baarakɛlaw ka sara o kuma tɛ u k'an ka wari min sara jamana ye lɛnbo ni patante la o fana kuma tɛ bɔjabate o kuma kɔrɔfɔ in yɛrɛ mun ni mun de b'a kɔrɔ de ɲininkali kɔni bɛɛ kabini san 2018 nin cakɛda in bɛ lenge langa la yalama mun ni mun de b'a kɔnɔ min yɛrɛ ye tiɲɛ ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la les zérés sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ tɔgɔ ko Amadou Kojo a ko min ye ɲinɛ lakɔlita ye e ko a ma kɛ gɛlɛya kɔnɔna la de sɛbɛnnikɛla ko n'i ye Mali yɛrɛ lajɛ bolo minnu bɛ yen ni Bamanciw kɛmɛ ka yenkɛw sigiyɔrɔ ye mɔgɔ de b'a sɔrɔ kalanko kuma t'a la nka n'i y'a la yɔrɔ min yɛrɛ bɛ ni kalan kan ka ko yɔrɔ fana na i b'a ye k'a fɔ lakɔli karamɔgɔ ko ntanya bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye duguba kɔnɔna yɛrɛ ye a ko nin ko in a bɛ se ka kɛ cogo di sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye dugumakalan ale minisiri n'o ye Dr Amadou Sisa Wane karamɔgɔ de b'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ cɛsiri ni wulikajɔ min b'a bolo o kuma a ko hali bi a ka dɔ fara cɛsirijala kan sabu n'i y'a lajɛ min ye Bamakɔ yɛrɛ cɛmancɛ ye lakɔliso camanba de bɛ lakɔli karamɔgɔ ko bɛ minnu na sɛbɛnnikɛla ko a ko denmisɛnw n'u bɔra so kɔnɔ karamɔgɔ dabatɔgɔ bɛ taa dɔnniya de ɲini maa minnu kan ka dɔnniya di o ye lakɔli karamɔgɔw ye nka ni denmisɛnninw taar'u sigi kilasi kɔnɔ ni ka tableau lajɛ misi tɛ yen dɔnniya bɛ sɔrɔ cogo di o bɛ gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dabatɔgɔ i b'a ye k'a fɔ nin ye wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnen de ye min ye jamana gouvernement ye karamɔgɔ dabatɔgɔ denmisɛn minnu bɛ yen n'u kan ka dɔnniyaw sɔrɔ tile san kɔnɔna la a ko kalan kuma de b'a la ni waati taara k'i to ka ban e na waati wɛrɛ maa kɔnɔ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ kalo kelen kɔni o bɛna sɔrɔ ka ban ɲina kalanta la a ko n'i y'a lajɛ hali bi denmisɛn dɔw ɲɛmadu ka mise kan fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye commune 2 karamɔgɔ de b'a sɔrɔ commune 1 i b'a ye k'a fɔ ka taa bila fo Bamakɔ cɛmancɛ min ye commune 3 ye lakɔliso caman de bɛ yen hali bi lakɔli karamɔgɔ tɛ kalanso kilasi kɔnɔna minnu na sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye directeurw ye olu de kɔni bɛ wulikajɔ la janko min kɔni ye denmisɛnw ye u bɛ se ka kalan dɔɔni sɔrɔ cogo min na ECAFU laɲini kɛmɛ ka ɲɛsin ma olu min ye lakɔli karamɔgɔ ɲɛmaw ye karamɔgɔ de b'a sɔrɔ mun ni mun nana ni nin dɛsɛ ye o kuma min ye nafolontanya de don wa walima denmisɛn de cayara faso ma wa karamɔgɔ de b'a sɔrɔ walima min kɔni ye a ko in kɛmɛ bolo kɔfɛ fɛn de ye wa a ko ɲininkali to min bɛ yen nka n'i ye kalan lajɛ n'i ye jamana ɲɛta baaraw lajɛ fɛn min kan ka bila sanfɛ karamɔgɔ de b'a sɔrɔ kalan bɛ bila o jatedenw fɛ sabu n'i ye ko taabolo lajɛ a ko ni kalan yiriwara jamana o jamana kɔnɔ o jamana ɲɛta bɛ sabati nka ni kalan kɛra bolo kɔfɛ fɛn jamana o jamana kɔnɔ o jamana bɛ kɛ sen tonto ye ala m'an kisi la kunnafoni fila nin an ye min bɔ zere kɔnɔ a ka bi bɔli don bɔjibɔtɛ bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Afrique Info o don maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ye ko Buba Sɛnbara ko dimanche jan dɛmɛnen kalo tile 6 bɔjibɔtɛ k'a dɔn anw ka jamana min ye Banamba n'a lamini bɔjibɔtɛ k'a dɔn an ka dugutigi kura a sigira masaya wolo kan cɛkɔrɔba kunnandi i k'a dɔn cɛkɔrɔba ɲuman a tɔgɔ de ko Bɛlɛnkɛ Sɛnbara san 80 ani san 4 bɔjibɔtɛ k'a dɔn dugutigiya min ye a bere n'a tafo a n'a kilisi bɔjibɔtɛ k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen taara ka d'a ma a kɛra ka da kunga Bɛlɛnkɛ Sɛnbara bɔjibɔtɛ k'a dɔn a bilala Alhaji Bakari Sɛnbara ni Alhaji Bakari Sɛnbara n'an k'a ma ko Ba Sangare bɔjibɔtɛ o de tun ye dugutigi o y'a kɔrɔkɛ ye o de fatulen nana ni Bɛlɛnkɛ sigili ye sabula o ntanyana juin kalo tile 19 dɛmɛnen k'a to san 95 ani 5 la o kuma Banamba dugutigiya a sera Bɛlɛnkɛ ma bɔjibɔtɛ k'a dɔn Bɛlɛnkɛ yɛrɛ Banamba dugutigi n'i ye tarikuw ta k'a lajɛ nin ye a dugutigi 30nan de ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Bɛlɛnkɛ kɔni i k'a dɔn yanni sɛbɛnnikɛla ka dɔ f'o la
na dɔ fi y'o la ne yɛrɛ y'a dɔn n bɛ bɛlɛnkɛ dɔn n ka cɛkɔrɔba dɔw a ka ca san 20 ye Jabate bɛlɛnkɛ dɔnnen don min na kosɛbɛ o de ye bɛn ni kelenya ale bi kuma i fɛ hali a kumakan t'i tɔɔrɔ bɛlɛnkɛ b'i laadi hali kumakan in t'i tɔɔrɔ Jabate k'a dɔn o cɛ don sɔrɔ bosoli jago kɛko ɲuman jamana in kɔnɔ ka maanifin dɔn ne y'a dɔn na Jabate min ye bɛlɛnkɛ ye i k'a dɔn a bisira min ka a ye nin baara caman kɛ sabula ale de tun bɛ kɔrɔkɛ in kɛrɛfɛ i k'a dɔn a ka conseiller la Jabate k'a dɔn ka to ka ko tilen ɲɔgɔn bolo sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ayiwa min ye banamba a n'a lamini bɛɛ y'a kanu a don bɛlɛnkɛ ka sigili ka k'i ɲɛna Jabate i k'a dɔn min ye ayiwa banambakaw yɛrɛ ye Jabate ka taa se min ye a alimu ni a muru ni walijuw ye dugu kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kan a ka sigili don la ka dugawu kɛ Jabate ala k'a kɛ sija ani kɛnɛya ye bɛlɛnkɛ kɔni Jabate a jɔrɔ tɛ maa na k'a fɔ a bɛ se ka kuma banaba ka den fɛ Jabate sabula a tila bɛɛ lajɛlen y'a yɛrɛ denw a n'a mɔdenw ye Jabate k'a dɔn a filan ka dɔgɔ sɛbɛnnikɛla ko kabini san 1954 bɛlɛnkɛ n'a bɛ wuli ka jɔ la Jabate k'a dɔn jamana in ɲɛta ani hakilaw bɛ fara ɲɔgɔn kan a yɛrɛ k'i nin bɔ jago la ka sugu yɛrɛ to yen o bɛ daminɛ san 2010 sabula cɛkɔrɔbaya nana Jabate nka hali bi n'a ka bi ko n'a gɛlɛyara doafiya kɔnɔ ko n'a balana ni bɛlɛnkɛ ɲininkala n'a ye min fɔ ni taa kɛra o sira fɛ Jabate a bɛ ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi jamana faamaw y'a lakodɔn kosɛbɛ sabula bonya caman kɛra ye k'a wele k'a tanu ka banderi d'a ma kabini san 2018 nin kun ye sɛbɛn ye min ye Buba Sɛnpara ka sɛbɛn don an ye min bɔ Afrique auto kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de b'a maanifin sogo tɛ dun nka i kɛwale bɛ dun siga t'o la ni ne ka ɲi adamadenya la karisa ka ɲi ala k'an ci ɲuman na ya rabbi waati sera Jabate k'a dɔn an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye burapele